Mali kunnafoni.net filɛlibagaw anw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'aw b'an na ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ ye an b'a fɔ a ye aw k'aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o de fɔ a ye tant que aw sɔgɔlen bɛ anw na aw tɛ stressé wa aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye bi aw ka lafiya kama an ye weleli bila an ka mondial le ma jelimuso mondial n'o kɔni fɔra kɔni an bɛɛ hakili bɛ taga mɔgɔ min na an b'o dɔn a bɛ n kɛrɛfɛ yan bi tɛ na nɔgɔya dɛ n bɛ kuma d'a ma sisan a bɛna a yɛrɛ fɔ an ye mondial oui ne tɛ kuma mondial dɔ fɔ an ye salamu alaikum lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen Top Star bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ lajɛlen salamu alaikum nin ye mondial ka foli ye ko bɛ dɛ ayi mais Safi ne bɛ fɛ i ka secret de d'an ma comme quoi teint secret maquillage secret parli cogo secret a bɛɛ secret d'an ma bon secret foyi t'a la i ka kɛ ko kɔnɔ dɔrɔn ni kɛra ko kɔnɔ ka kɛ temps kɔnɔ min kan ka kɛ yɔrɔ min kan ka kɛ wagati min na i b'a bɛɛ sɔrɔ secret komi an tɛ ko kɔnɔ an tɛ temps kɔnɔ an bɛ fɛ i ka i ma ye k'anw fana bila ko ni temps kɔnɔ minnu tɛ ko kɔnɔ aw bɛ to ka Safi ka ko kɛ temps n'u lajɛ k'an suit dɔrɔn ka to k'i ladege ko n'u bɛrɛbɛrɛlen naturel hali tulu ni ne b'a mun a bɛrɛbɛn farikolo b'a yɛrɛ sɔrɔ bon ne bɛ parler n'u fana kɛ n bɛ jateminɛ n'u fana kɛ mɔrɔmu min bɛ taa n bɛ mɔrɔmu koninw de kɛ donc n'i b'olu kɛ dɔrɔn secret foyi tɛ mɔgɔ la o kɔ ani joie de vivre ka ɲi farikolo ma de paki hayi d'accord Safi faamuyali sɔrɔla o la voilà pour que kuma kana janya an b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye Safi bɔra mini actuellement Safi sigilen bɛ mini n'a sɔrɔ Safi bɛ furu la Safi k'i da don bɛɛ la ka ɲɛfɔli ka ɲi cogo min na yɛrɛ an bɛ b'i ka kibaruya kalama ok ne de ye Safi Jabate ye ka bɔ Kita Sekuna ga dugu duuru jelimuso de ne de bɔra Musa Jabate la ka bɔ Jesira Kuyate la donc n furulen den caman bɛ n bolo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la den 3 bɛ n bolo n furulen mais n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Samɛ Cité ma d'accord Safi faamuyali sɔrɔla o la an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ Safi ye kalanw kɛ i bɛ se k'i da don o la k'olu dɔw ɲɛfɔ an ye bon n ye DEF kɛ ka taa INA la n bɔra INA première année la d'accord Safi faamuyali sɔrɔla a la komi i yɛrɛ bɔra ka i parents tɔgɔ fɔ on sent que directement i bɔra jelidu de kɔnɔna la caman bɛ bɔ jelidu kɔnɔna la mais o tɛ kɛ dɔnkilidala ye Safi ye dɔnkili kanu cogo di bon ne wolola dɔnkili yɛrɛ cɛ la nka i bɛ wolo fɛn dɔ cɛ la i b'a nɛgɛ minɛ fɛn dɔ de fɛnɛ fɛ ne wolomamuso ye Jelikani Kuyate n fa ba a ye dɔnkili da ka fɛnw sɔrɔ a la ka tɔgɔma a la mais a mɔden fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔla a ɲɛna depuis denyɛrɛnin a bɛ daji k'i da pour que i ka se ka ale ka sira ɲɔgɔn tɔgɔma mais Ala de bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma Ala sɔnna ne ni Mamu Jɛma de ta ma ani Jetɛnɛ anw de ye dɔnkili da du kɔnɔ donc n wolola ka Mamu Jɛma yɛrɛ de sɔrɔ a la kosɛbɛ mais ne yɛrɛ ka don dɔnkili la k'a kanu o kɛra Ami Koyita ka dɔnkili de après ça n nana Asakida fɛnɛ ka morceau dɔ kanu fo ka se bi ma voilà d'accord Safi an ye faamuyaliba sɔrɔ i ka nin kuma ninnu na sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn mun yɛrɛ de y'a to Safi continuera ni musique fo an bɛ don min na i ko bi caman bɛ yen nɔ u bɛ dɔnkilida daminɛ mais tellement a ma nɔgɔn caman b'a bila munna Safi continuera fo an bɛ don min na i ko bi bon diɲɛ ko o ko a ma nɔgɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i lamɔna gɛlɛya kɔnɔ peut-être i mana baara o baara kɛ n'i ye gɛlɛya y'i ɲɛ la i degera a la ne ka an denmisɛnninya ma nɔgɔya n'a mɔna gɛlɛyaw kɔnɔ ne ko gɛlɛya fadenya tun t'an ka so kɛlɛ tɛ yen nɔ mais a bɛ dépend n parents ka vie kun ma nɔgɔn donc u y'an lamɔ dɔgɔtɔ ni fɛnw na a man di kun ye i ka fɛn fɛn i ɲɛ la i b'a bɛɛ mɛn i kulo la donc qui fait que n kɛra dɔnkilidala ye donc a jora n yɛrɛ fari la donc n ye fɛn minnu mɛn n kulo la n ye fɛn minnu ye n bɛ ka se k'a kun parce que n'a mɔnna gɛlɛya kɔnɔ donc o de la n bɛ ka se k'a fɛ et puis dɔnkili kanu b'i la fɛn o fɛn kanu b'i la i ye diɲɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ se k'a vécu d'accord an ɲɛ bɛ Safi la Safi bɛ dɔnkili caman da si ni si dacogo tɛ kelen ye an bɛ fɛ k'a dɔn exactement Safi yɛrɛ ka style ye jumɛn ye
bon ne b'a bɛɛ kɛ dɔnkili style ka ca musique kɔnɔ a ka di buna adamaden n'i ye fɛn kanu i kana dan kelen ma i k'i ka talent yira ka taa fɛ tagalen ɲɛfɛ donc mais an bɛ don min ko bi n bɛ moderne ni traditionnel fila bɛɛ kɛ parce que diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛɛ n'i kanu fɛ n'i tora moderne kelen kan moderne man di minnu ye fo traditionnel olu t'i kanu fo ka diɲɛ kɛ min donc n'i tora traditionnel fɛnɛ kan moderne ka di minnu ye olu fɛnɛ t'i kanu donc n bɛ ka essayer ka bɛɛ dɔɔni kɛ ka n ka fani bɔ a bɛɛ jama la dɔɔni voilà. Nala Safi an bɛna kuma i ka album ko kan an bɛ don min na i ko bi album joli bɛ Safi yɛrɛ bolo bon album kelen de bɛ n bolo mais single caman bɛ n bolo min bɛ se ka kɛ album ye mais komi nafa tɛ album ko la tuguni c'est pour ça que n bɛ album kelen na o album kelen an bɛ se k'a tɔgɔ dɔn n'a tɛ k'i ma basi championnat d'accord titre joli b'ale kɔnɔ bon 10 morceaux de b'a kɔnɔ 10 morceaux Safi yɛrɛ dɔnna ni championnat son ye son kuma kɛra dɛ donc Safi hakili na jiginna est-ce que i bɛ se k'i kan fili ni dɔnkili ye ni championnat in dara sa a dara dɛ a ye n lamɛn tile kura bara bɔ a ye n lamɛn tile kura bara bɔ a ye n lamɛn ne b'a fɔ la n balimalu ye bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la tile min bɔra tile kura min bɔra n balima muso langalu a ye nin lamɛn n balima cɛ langalu Jabate Safi bɛna tile nin fɔ a dun na wulila championnat tolo na wuli furu ɲɔgɔnmalu ye a dun na wulila championnat tolo. Ayi mais Safi ne t'a dɔn i yɛrɛ pressé min na e tun hali n'an tora fo sini caméramanw bɛ yan nɔ k'olu presselen tɛ fanu yɛrɛ sigilen bɛ aw y'a gɛlɛya komi ne ni Momo ci ne tɛ se ka mɛn yɔrɔ la ten ala Momo fana m'o ɲa dɛ mais Safi tun bɛ se ka na n'a y'i fɛ donc a tun bɛ kɛ mondial ko dɛ aw m'a invité an y'a invité dɛ Safi a y'a gɛlɛya a ye kojugu kɛ kojugu kɛra mais nin yɔrɔ tɛ n'an sɔrɔ tuguni nin kelen ni digira ne la dɛ Safi an jo t'a la an tɛgɛ e m'a ɲɛ jaune don jalousie da son jalenba de bɛ ne goni na Safi ka ko mais Safi an filɛlibagaw dɔw ko Jari k'a lɛnni ninnu n'i ka finesse n'i kuma tuguni ninnu Jari k'i ka a secret fɔ an ye parce que Safi bɛ bɔ ni création de diɲɛ don ko don c'est naturel fɛn o fɛn ni ne Safi b'a kɛ a forcélen tɛ Safi an bɛ fɛ i ka kelen kɛ sisan nɔ caméra i k'i ɲɛsin caméra ma ne y'a kɛ sisan mais Safi kelen kɛ sisan ne ye kasomamuso Ayisa den de ye e k'i ɲɛsin nin ma dɔrɔn i ka finesse kelen sama ka fɔ epi ne ye kasomamuso den de ye a y'a to n ka nafɛrɛ ko et puis quoi nin ko in diyara sa Safi bɛ ne faga ni nisɔndiya ye ayiwa an filɛlibagaw an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a fɔ aw ye aw ka bisimila toujours aw ka émission mandi kɛnɛ kan Top Star de don bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ ani jelimuso mondial de bɛ ɲɔgɔn na Safi Jabate ne yɛrɛ Safi ma nɔgɔ ne bɔra yan sa fo ni seginna ka na a banna un peu de yɛrɛfɔ dɔɔni a jelimuso ta kantigi ale e don ne yɛrɛ d'accord Safi merci beaucoup je vous en prie voilà an bɛ tɛmɛ ni an ka question hali bi Safi bɛɛ b'a fɔ ko dɔnkilida ka gɛlɛn yɛrɛ de k'a ma nɔgɔn an bɛ se k'a dɔn Safi depuis donna dɔnkilida la fo k'an se don min na i ko bi i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se ka dɔw ɲɛfɔ an ye bon ne bolo baara o baara bɛ diɲɛ kɔnɔ ko ala y'a dan gɛlɛya b'a bɛɛ la nɔgɔya b'a bɛɛ la dɔnkilida la gɛlɛyaba de b'a la mais hɛrɛba de fana b'a kɔnɔ alhamdulillah n ye gɛlɛya caman ye ɲɛ la bon n ye hɛrɛ caman fana ɲɛ la mais Safi tɛ se ka gɛlɛya minnu ni degun yɛrɛ ni hakili bɛ dɔw la i tɛ se ka dɔw ɲɛfɔ an ye bon gɛlɛya ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ o début yɛrɛ fɔlɔ gɛlɛya fɔlɔ min ye ne sɔrɔ n ka musique kɔnɔ nin bɛ se ka kɛ ne album filanan de ne ye album fɔlɔ baara kɛ n ye n débrouiller ni n cɛ k'a kɛ k'a ban an tun bɛ fɛ ka album bɔ a maquette yɛrɛ kunturu de tununa o y'a sɔrɔ n ka inspiration kɛra ka n ka baara ni n ka fɛnw bɛɛ kɛ o tununa an tilala de ka segin a kan n'o tɛ ne tun m'o sɔrɔ n ka album filanan na o kɛra an ka gɛlɛyaw fɔlɔ et puis a ka di ye ka fɛn caman réaliser ka taa sira dɔw fɛ olu gɛlɛyaw bɛ yen parce que i tɛ se k'a fɔ ko nin ninnu ye gɛlɛya ye parce que o tɛ ba la i tɛ se k'a fɔ
ko lagosi min bɛ di ka dɔnkilida la ko y'a gɛlɛya ye i tɛ se k'a fɔ ko juguya min bɛ di ka art kɔnɔ olu si t'a gɛlɛya ye i bɛ fɛ ka kɛ min ye n'i m'o ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ o de y'a gɛlɛya ye parce que ni i bɛ baara o baara la diɲɛ kɔnɔ k'i dɔnna n'a ye ka ban i ka di dɔ de ye man di dɔ ye i t'i nɛni kan ni lagosi kan mɛn i nin da i b'a mɛn i jugu de da dogo fara i ye ɲana kan donc nɛni ninnu t'a gɛlɛya ye lagosi t'a gɛlɛya ye donc minnu y'a gɛlɛya i bɛ fɛ ka kɛ min ye n'i ma se ka ko de o de y'a gɛlɛya yɔrɔ ye. D'accord Safi, faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn ni wagati in na projet jumɛn de labɛnnen bɛ Safi yɛrɛ bolo. Bon projet caman labɛnnen don mais n ka projet min yɛrɛ bɛ nin kan fɔlɔ k'o bɛ ɲɛfɛ o ye an ka concert ye. Safi i m'o ɲɛfɔ an ye dɛ i tɛ wala wala Safi Jabate concert voilà. Bamako yan mondial a wala wala an ye. Komi yɔrɔ a bɛ san 3 ou san 2 ɲɔgɔn bɔ Saint Valentin na n bɛ concert k'a la Banbeba la donc n y'a remarqué salon m'a kɛ parce que n y'a a ɲini m'a kɛ quoi donc n y'a a thème falen k'a kɛ yɔrɔ falen parce que an ye fɛn fɛn kɛ Banbeba la mɔgɔw bɛ dimi kɔrɔ u bɛ taa jama bɛ taa so mɔgɔw tɛ kun ye donc n cɛ yɛrɛ ko ka ɲinan ta bɔ a ma a bɛ fɛ an ka mariage civil 12 ans fêté à 13 ans bɛ dafa le 20 juillet donc an bɛ 12 ans de la fɔlɔ donc an y'o de kɛ concert ye CICB la ni ala sɔnna ma inchallah. Lala Safi o concert min bolodalen don a tike sɔngɔ bɛ taga joli la exactement. Bon pour le moment an ye prix unique de kɛ fɔlɔ n bɛ fɔlɔ fɔ ka d'a kan donc derrière bɛ Momo ni Africa Scène mɔgɔw de bolo donc n'o fana bɔra an b'o fana fɔ pour le moment a bɛ 10 000 la fɔlɔ a bɛ 10 000 la fɔlɔ inchallah mais VIP ko ninnu ni fɛn VIP yɛrɛ de b'a la a b'a la olu fana b'a la donc ni fɛn fɛn bɛ information bɛ mɔgɔw bɛna bɔ a kalama. D'accord Safi ayiwa an filɛlibagaw Safi bɔra ka kuma dɛ a ko mondial ko dɔ de bolodalen b'a bolo n'ala sɔnna donc aw ka bɔ i ko kɔnɔkulu an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la a ko tɛ kɛ baasi ye k'an n'a bɛ dɛsɛ dɛ Safi an bɛ continuer n'an ka question ye toujours ou bien an tɛ sɔn dumuni dɔ da. Bon ni min ka dɔ ye ne kɔni bɛ sɔn an ka kɛ sɔn ye parce que Safi sɔn dɔ bɛ ko ni e kumara k'e kumaraba ko ni e y'a bɛɛ fɔ ou bien je sais pas anw tɛ se dɔnkilida la kosɛbɛ Safi o sɔn in bɛ ka fɛ ci dɛ yɔrɔ TikTok sanfɛ Facebook sanfɛ Snap fan bɛɛ fɛ Safi ka dɔnkili bɛ ka yan mɔgɔ minnu bɛ ko kɔnɔ u ka ca di ko bɛ sa n ka ca koyi Safi micro b'i bolo u b'u nakun dɔn kɔrɔ duman bɛ fɔla ɲana ni ne kumana ko ne jamani ni ne kumana ko ne jamani ŋɔrɔ ni Safi kumana ko ne de b'a bɛɛ fɔ mɔmɔ kɔra fɔ a jelikɛ kɔra i furumuso ɲɛkɔrɔ fɔli kɛ a jelikɛ fɔra o musangari ɲɛkɔrɔ fɔli kɛ e momo dɔngɔ y'i bolo jeli momo lɔngɔ mɔgɔ tɛ kɛ kɔrɔ fɔla ye ko lɔngɔ t'i la o musangari wasolo ngalo sona malongo e wasolo Safi nunguruni dongo ila ku Safi ngo sharmu bila e moroni yera fodai jeli muso mondial so me ya tike sira la de ne ya tike est-ce que notre YouTube ka ta be mais jeli muso i fana bɛ yan i fana kan i ma ye fana ka taa san an baw de la diya k'a da a kɛ ku y'aw ka taa dɔrɔn ka view k'a kan ayi jeli muso kɔni an bɛ taa kana du t'o la yɛrɛ o bolo n'o ma ne y'a bɛɛ da sa dɔw b'u ban ni bɛɛ tɛ k'u kɔnɔ faamuyali sɔrɔ olu fana na merci beaucoup dala jeli muso ayiwa kumaw bɛ réseaux sociaux sanfɛ i ni bigini ka afficher tout le temps b'a ye ɲɔgɔn fɛ ça c'est dû à quoi mun Bon, en général, faut ni événement bien. Non, t'es ni bingini be se ka kalo kɛ an tɛ ɲɔgɔn ye. Peut-être faut ni Club Africa chaque samedi. Ya. Redo bingini en dɔgɔnin bon n'an ye ɲɔgɔn ye fɛnɛ hali don o don a ka di n ye parce que n dɔgɔnin fɛnɛ ka di n ye don. Ouais. Jelimuso secret foyi t'a o kɔfɛla la. Non, secret foyi tɛ yen. Ne yɛrɛ y'o f'i ye n ko ne ka diɲɛ fɛn o fɛn c'est naturel. O tɛ karan kuma ye o tɛ foyi ne bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ bɔ ne yali ni ala camancɛ la donc tout est naturel chez moi. D'accord Safi Jabate faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma in na sisan an bɛna kuma jeliya yɛrɛ de kan
Safi Jabate ye jeli a bɔra jeli duba kɔnɔna la. Safi yɛrɛ bolo jeliya yɛrɛ ye mun ye? Bon, jeliya ye ko dilan ani kalali. Jeli kan ka malo ka saamɛ. Jeli kan ka fɛn min dun o contrôlelen don. Jeli man ka fɛn min dun o contrôlelen don. I kan k'o dɔn quoi. Jeli da kan ka don kɛlɛ min na ka galon tigɛ k'o dilan o bɛ yen. Jeli kan ka tiɲɛ fɔ ko min na o fɛnɛ bɛ yen. Donc n'i bɛ kɛ jeli yɛrɛ fɔlɔ i bɛ kɛ dilanna de. Jeliya tamasiri o de a kana tiɲɛ i ɲɛna a ka dilan toujours diɲɛ fɛn o fɛn k'a ka ɲi k'a ka di Ala ye a bɛ mɔgɔw ni lafiya jeli kan k'a ɲini o ka bɛn. D'accord Safi, an ye faamuyaliba sɔrɔ i ka nin kuma in na. Mais e yɛrɛ bolo komi i kumara ka da kan ko fɔlɔ est-ce que e yɛrɛ bolo jeliya b'a tɔgɔ kɔrɔ la? Non, jeliya ta cogo la. Mun nana ni o ye sisan sisan e e bolo? bi tɛ kelen bon ne bɛ se ka min fɔ n ko jeliya ta cogo kɔrɔ la kunun ni bi tɛ kelen. Pourquoi a kɛra tan fɛnɛ dɔ bɛ sisan mɔgɔw la dɔ bɛ kunun mɔgɔw la dɔ b'an ka faniw na dɔ b'an jatigiw la dɔ b'an yɛrɛw la dɔ bɛ hali médiaw la en un mot dɔ bɛ bɛɛ la quoi. A tiɲɛna d'une part a tiɲɛna côté bɛɛ dɔ fɛ quoi. Tiɲɛna côté bɛɛ dɔ fɛ ne bolo parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka ko ɲɛ hali jamanakuntigi n'i y'a sigi ne ko kɔ i tɛ fara k'a ka dilan jamana tɛ ɲɛ. Jamanatigi kelen tɛ se k'a ka jamana dilan jamana kɔnɔdenw b'a dɛmɛ de. Donc anw denmisɛnninw yɛrɛ dɔrɔn tɛ se k'an yɛrɛ ɲɛ fo mɔgɔkɔrɔbaw. Bon ni parti pris bɛ mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ ka yɔrɔ la a ɲɛ man di. Toujours n bɛ nin kuma nin fɔ a bɛ san 5 bɔ bi ne bolo denmisɛnninw ta fanba bɔra mɔgɔkɔrɔbaw de la parce que n'i y'a jateminɛ an denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'an bɛ dɔnkili da idole dɔ b'an bɛɛ la. Denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ idole dɔ b'an bɛɛ la. Jelikɔrɔbaw bɛ yen jeli ɲɛmɔgɔw bɛ yen ne de y'a fɔ n bɛ segin a kan toujours pourquoi pas depuis a daminɛ mɔgɔkɔrɔbaw ɲɛ b'a la kɛlɛ bɛ ka kɛ mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ bɛɛ wele. Par exemple ne ka kɛ musokɔrɔba ye sisan denmisɛnninw bɛ kɛlɛ la ne bɛ se ka n ka téléphone ta n bɛ wele i ni min bɛ ɲɔgɔn na n b'o wele o fɛnɛ ni dɔn bɛ ɲɔgɔn na n bɛ bɛɛ wele ka na n fɛ yen an karisa ne bɛ fɛ aw ka nin kɛlɛ dabila i bɛ jotigi jo ka jalakitigi jalaki n'i ye weleli kɛ ni min ma n'i lamɛn o fɔ da ka k'i bolo média la i kun tɛ ci o sɔntigi bɛ dɔn ni kumara fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni min ko k'a tɛ ban ye sɔntigi bɛ dɔn mais ni mɔgɔkɔrɔbaw y'an to yen wajibi ye dɔ bɛ tɔgɔma ni dɔ ye dɔ bɛ gɛrɛ i la ni dɔ ye min bɛ gɛrɛ e la min ka déplacement ma nɔgɔn peut-être o b'a fɔ k'e bɛ nin ka côté la hali ni t'a ka côté la kow ma nɔgɔn quoi mais ni yɛrɛ ye bɛɛ wele ka kuma alhamdulillah n bɛ exemple di peut-être ne ka kɛlɛ dɔ kɔnɔ musokɔrɔba dɔ y'a kɛ Tata Bɔnbɔn Ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ la ne kɛlɛɲɔgɔn a ko n bɛna taa bara a bɛ bɛn i ma n'i y'a kɛ i ka kɛta de don fure de don a bɛ tiɲɛ so ne de bɛ galon so a donni kama ne yɛrɛ de ye passé d'a ma a b'a fɔ a bɛ na sigi don ma a kɛra palais de la culture de la bon ani kɔsa in na an ka vocal ko in fana la kanja in wele n déplacera fa fɛ yen déjà ni mɔgɔkɔrɔbaw jɔr'u jɔyɔrɔ la ko caman fana bɛ yen a kana to télé ma denmisɛnninw ka sabali denmisɛnninw kana nin kɛ tan peut-être ni aw ye fɛnkɛ kɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ Ami Koyita ni ne ye ko kɛ san min man ɲi a bɛ téléphone ta yɛrɛ de ou a bɛ vocal bila ne den kana segin ne fila kan dɛ ne tɛ fɛ ne b'olu sugu de fɛ bon an ka to ten an yɛrɛ ma olu mana bɔ télé la olu b'a fɔ ko denmisɛnninw ye jeliya tiɲɛ aw de dun kan k'an dilan denmisɛnninw fana mana bɔ olu b'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw de don donc n'i dun y'a jateminɛ mɔgɔkɔrɔbaw de kan k'a ɲini a ka ɲɛnabɔ quoi n'i y'a dan ne ma anw man ɲi dɛ anw tiɲɛna cogo o cogo anw y'olu ka filen kɔnɔ mɔgɔw de ne kɔni moi personnellement n bɛ o fɔ mɔgɔ o mɔgɔ k'i ye ne wele mɔgɔkɔrɔba la ne y'i répond donc peut-être i b'a sɔrɔ u bɛ ne wele u tɛ mɔgɔ wɛrɛ wele ou peut-être u b'a fɔ ni ye nin wele n tɛ ka kuma n yɛrɛ kelen kan n bɛ ka kuma bɛɛ de kan mais n bɛ ka exemple de di donc an bɛ fɛ mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ de ka k'u segin kɔ olu de k'a segin kɔ n'o tɛ fɔlɔ ta ni san ta u ka jan ɲɔgɔn na kojugu
parce que fɔlɔ kɛlɛ kun bɛ kɛ juguya kun t'a la hasidiya kun t'a la mais sisan ta o bɛɛ farala kan donc a tɔ bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ anw denw bɛna wagati min na yɔrɔ o y'a sɔrɔ tɔ foyi tɛ jeliya la tuguni. D'accord Safi, bɔra ka kuma wa kuma ɲɛna kuma faamuyara fɛnɛ mais Safi pour que ka jeliya segin a togo kɔrɔ la e yɛrɛ solution jumɛn yɛrɛ de bɛ e yɛrɛ bolo? Bon ne y'o de fɔ sisan pour que jeliya ka segin a togo kɔrɔ la fo mɔgɔkɔrɔbaw k'a dɔn k'olu de denw n'u mɔdenw y'anw ye olu de k'a dɔn n'u y'an fɛn fɛn ci an cibaga de y'an ci n'u y'an fɛn fɛn kɔrɔfɔ an kɔrɔfɔbaga de y'an kɔrɔfɔ olu de mana kɛlɛ o kɛlɛ kun bɔtɔ ye u ka se ka weleli kɛ ni min ma kɛ a kɛcogo la ni min ma taga a tagacogo la u ka bɔ o Facebook kelen ou bien u yɛrɛ ka video ta ka publier ou u ka t'u sigi hali télé la k'a fɔ bon an y'a kɛ kɛlɛtigi ye karisa de ye nin kɛta karisa de ye nin na wuli parce que an ye nin kɛ a man ka kuma lamɛn kɛlɛ bɛ nɔgɔya sa a bɛ san 5 bɔ bi ne bɛ ka nin kuma kelen fɔ problème belebeleba bɛ nin yɔrɔ in de la fo an ɲɛmɔgɔw de k'a dɔn an bonyara o an ka sanu ko tɛ dɛ wari ko tɛ fini ko tɛ ka taa an corriger Facebook ni téléw la ko tɛ dɛ mɔgɔ b'i ka fini nɔgɔ ko i ka so kɔnɔ de aw bɛ a fɔra ko jeliya ye dilanni na an m'an yɛrɛ de dilan sani an ka mɔgɔ wɛrɛ dilan donc u k'anw de wele u k'u da don kow la u ka kow ye ka se k'a fɔ donc jeliya bɛ se ka sigi n'i y'a dan ne ma o ye ne hakilina ye. Voilà, jeliya segintogo i ka idée fɔ o la sisan nɔ conseil yɛrɛ jumɛn de b'e bolo k'a lase jeliw yɛrɛ ma fadenya i yɛrɛ ɲuman na fadenya in o ka dabila kɔrɔmatigɛliba in ka dabila en fait jeliya ka na conseil Zenata an bɛ fɛ i ka conseil yɛrɛ de di Safi Jabate. Bon ne bɛ se ka min fɔ an ka génération ye o ye de an ka k'an yɛrɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ i kɛr'i yɛrɛ a ka ɲi n'i kɛr'i yɛrɛ i b'i yɛrɛ de dɔn n'i y'i yɛrɛ dɔn i bɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn n'i ko ko nin mana kɛ ne la a tɛ bɛn ne ma i bɛ siran ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la o bɛɛ bɛ de n'i kɛr'i yɛrɛ ye ni limaniyara an ka limaniya ɲɔgɔn kɔrɔ parce que limaniyabaliya in bɛ ka jouer hali an caman ka wari kan ne bɛ wari sɔrɔ bi ne bɛ tɔgɔ sɔrɔ bi ne bɛ se ka baga n yɛrɛ ma diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ n'i kan bɛɛ n'i nakun don fo dɔw bɛ ɲini k'an kɛ i b'a fɔ ko an tɛ da yɛrɛ la parce que u bɛ gɛrɛ an na de k'a fɔ an bɛna sa an m'an nin yɔrɔ bɔ nin kun san parce que mankan bɛ nin ko bi ani karisa bɛ ɲɔgɔn na ni ne gɛrɛla la san ka kuma fɔ min bɛ karisa tɔɔrɔ a ka miliyɔn ne b'a dɔn ni ne gɛrɛla karisa la sisan ka nin kumaba in fɔ a ma a ka 500 ne b'a dun n b'a ka mobiliw dun donc o tigi bɛ na a b'a ka kumabaw f'i ye a b'a ka vie dilan a bɛ taa sini tugu mɔgɔ wɛrɛ bɛ na sinikɛnɛ tugu e bɛ k'i ka wari de di bon an dun n'i y'a jateminɛ a bɛ ka min neni a tɛ ka foyi bɔ a ka ko la a ka foyi tɛ ka jɔ donc n'an kɛra an yɛrɛ ye hali hɔrɔn minnu bɛ ka micro ta an ni ɲɔgɔn cɛ ka an neni parce que attention a bɛɛ tɛ jeli ye hɔrɔnw fɛnɛ b'an na hɔrɔn kamalenw bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ bɛ ka micro ta anw bɛ k'a da olu bɛ k'a da anw bɛ ka kuma olu bɛ ka kuma olu yɛrɛ bɛ tiɲɛni na an ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ ka fɔ k'a bɛɛ ye jeliw ye k'a sɔrɔ hɔrɔnw yɛrɛ b'a la donc mais n'an yɛrɛ kɛra an yɛrɛ ye ça va a bɛ ɲa quoi f'an k'a dɔn mɔgɔ si tɛ si niyɔrɔ ta di ni ne ye dɔnkili da cogo o cogo a diya n'a goya ne ka di mɔgɔ min ye o de bɛ ne fɛ e ka se dɔnkilida la i ka ɲa ni diɲɛ bɛɛ ye walahi n'i tɛmɛra i man di mɔgɔ min a bɛ danpɛrɛn b'i la n'an y'o bila an kunkolo la a bɛɛ bɛ ɲa donc an ka k'an yɛrɛ an ka limaniya ka kun n'an yɛrɛ ka sɔrɔw ye i ka di mɔgɔ o mɔgɔ ye ni Ala ye sababu nati n'a bɛ ɲɔgɔn ye n'a kan ka min kɛ a b'o k'i. D'accord Safi, faamuyali sɔrɔla kuma la. Voilà Safi ŋunuŋunukan dɔw tun bɛ ka circuler ko Safi ka teli Safi dusu ka bon Safi bɛ kɛlɛ kɛ dɔw fɛnɛ ko ala ma mɛn artiste denmisɛnnin dɔ fɛnɛ bɔra yan o ka kuma y'a kɔnɔna la a y'a yira k'i ye mɔgɔ min ye k'i dusu ma dalen fɛnɛ don komi i yɛrɛ bɛ yan Safi e yɛrɛ bɛna mun fɔ an ye o ko la tantôt dɔw bɛ k'a fɔ ko Safi ye kɛlɛkɛla ye tantôt dɔw bɛ k'a fɔ ko Safi sabalilen don an kɔni an tununen don franchement. Bon moi personnellement fɔlɔ a bɛ fɔ ko Safi ye kɛlɛkɛlaba ye n b'a dɔn bi dɔw bɔr'o la i b'a dɔn min y'o kɛ parce que i b'a dɔn ne dɔgɔmuso min filɛ salle kɔnɔ yan Aramata Kuyate snap fɛnkɛlen o y'a sɔrɔ jelimuso ta k'a ye ne bila a kan donc ne bilalen snap kan ne tun bɛ to ka actinw ni n ka fɔlifɔliya ni fɛn minnu kɛ maliyɛnw y'o kɛ kɔrɔmatigɛli ani kɛlɛ
k'an kɛ kɛlɛkɛla ye bon c'est vrai mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i tɛ i sabalila cogo cogo i kɛlɛkɛyɔrɔ bɛ yen mais ne de ko ni Mali jeli ye 1000 i bɛ taa sɔrɔ peut-être dɛ ne ni mɔgɔ 80 bɛ kɛlɛ la donc o tɛ kɛlɛ ye o tɛ kɛlɛkɛla ye parce que ne ni majorité ka di mais n bɛ min f'i ye écran tɛ ne moi personnellement depuis ne bɔra ko kalama n y'o de fɔ n ko a mana fɔ ne y'an ka du kɔnɔ k'a dabila ne tɛ kɛlɛkɛla ye et puis ne bɛ muɲu toro ni ye ne ka réagi diɲɛ fɛn o fɛn kan Facebook fara fɛn o fɛn kan i bɛ taa sɔrɔ a kɛra n na ka kɛ n'o tɛ kow bɛ kɛnɛ la dugukolo sanfɛ mɔgɔw b'a fɔ k'u bɛ réagi ne yɛrɛ b'o la sabali la preuve en est que ne bɛ neni i bɛ taa sɔrɔ ne kɛlɛɲɔgɔnw ka entourage bɛ ne neni ka diɲɛ ko bɛ kɛ mais ne ka entourage la ni ye ne fasa hal'a da ka mot déplacé sugunin dɔw fɔ dɔrɔn ne tɛ sɔn k'a bila n bɛ kɛlɛ éviter e kun kan n b'a éviter n yɛrɛ kun kan donc ne bɛ muɲu n bɛ se ka min fɔ n yɛrɛ ma ko n bɛ Ala wele toujours Ala k'o bɔ n'o ye kati gɛlɛya de ye ne ko non fɛnɛ kɔni o ye non ye n dimi man di mais ni décision ta ko ayi o ye ayi di o bɛ na mais de dire que ne tɛ n yɛrɛ jate kɛlɛkɛla fɛ n tɛ n yɛrɛ jate ko n ka teli kɛlɛla fɛ non d'accord Safi faamuyali sɔrɔla i ka kuma in na Lala Safi artiste denmisɛnnin caman bɔra yan nɔ an y'u ɲininka u ka idole jɔnni kama dɔnkilida diyar'u ye caman ko e Safi Jabate est-ce que Safi n'olu dɔw ye ɲɔgɔn ye bon ni denmisɛnnin caman ye ɲɔgɔn ye sisan ɲaga sago b'a la ɲaga b'a la ni ɲaga ye ɲɔgɔn ye sisan nɔ komi Safi yɛrɛ ka d'olu olu ko k'u bɛ fɛ ka kɛ e ye fo ka tɛmɛ i la genre olu yɛrɛ ka ko la hakilina jumɛnw bɛ Safi yɛrɛ la ka pour que ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ cogo min na bon ça dépend comme n y'a f'i ye cogo min na denmisɛnnin caman bɛ yen ne bɛ ka min dɛmɛ dugu ma a man di n ye ka mɔgɔ dɛmɛ de ka tila ka bɔ ka fɔ ko n y'i dɛmɛ n'o tɛ n bɛ ka mɔgɔ caman dɛmɛ ni mɔgɔ min sera n ma alhamdulilayi n b'o dɛmɛ n kan k'o dɛmɛ ni sira min mais n'u bɛ fɛ ka kɛ Safi ye u ka baaraba kɛ fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ janfa f'i yɛrɛ ka baara kelen wallahi n'i ye baara ɲuman kɛ ka dɔnkili ɲuman da hali ni jugu ma fɔ kɛnɛma yɛrɛ ni Ala cɛ ani sokɔnɔna ni kungorodonna cɛ a b'a kunna don donc baara bɛ dimi bɔ mɔgɔ la toro d'accord Safi kuma faamuyara an b'a dɔn Safi ye dɔnkilidalaba ye a mana kɛ togo togo kɔni dɔ fana bɛ min ka dɔnkili ka di Safi ye kojugu Mali artistes bɛɛ la an b'a fɔ tɔw ta man di yɛrɛ mais jɔnni fana ka dɔnkili bɛ Safi ci kojugu bon bɛɛ ka di ne bɛɛ ye ne ka idole alhamdulillah ayi mais Safi bɛɛ bɛ diya ye n m'a fɔ tɔw man di yɛrɛ mais jɔnniw ka dɔnkili fana ka di Safi ye kojugu bon mɔgɔ caman ba ye parce que ne ko n b'o citer de sa a bɛna caya mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔni cɛw la ni ko n ka fɔlɔ ta ka sɔrɔ ka na ni tɔw ye o ye Kase Madi ye a tun Ala mana min kɛ o de ka ɲi Ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ la a kun ka di n ye san'a ka sa a da ka joona ale kɔni ka dɔnkili bɛ ne waaju yɛrɛ de bɛɛ ni waaju fɛ ni ne ale ka fɛn ye dɔnkili lamɛn dɔrɔn diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ lagɔ ne la d'accord don dɔw la f'a bɛ kɛ ne kɔnɔ peut-être ni mɔgɔ minnu tɛ kuma n k'u wele dɔrɔn n ko a ye yafa ma d'accord Safi komi yɛrɛ ko Kase Madi ka dɔnkili ka di ye a bɛ n'a fɔ i yɛrɛ bɛ se a caman na dɛ micro fana b'i bolo yan nɔ tellement que ne y'ale kanu ne tɛ ale ka dɔnkili fɛn kɛ mais n bɛ dɔɔnin da ndiale momo yeten sagona ko kenye sansan bakoro teke fugari chekoro ni virida uiteke la demisenye sansan bakoro teke tamere musokoro virida uiteke la tamere nyaonya ndiayo sango ima sagona ko kenyenye wife. Merci beaucoup Safi Jabate, c'était trop bien. Donc an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye hali bi n'i ye diɲɛlatigɛ na ko kɔnɔna fɛn bɛɛ da jumɛn ka di Safi ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye ne question ye dɛ i bɛ kelen dɔrɔn de ta fɛn jumɛn ka di ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye o ma nɔgɔ fɛn min ka di ne limaniya ne yɛrɛ tun ɲɛna ko Safi bɛna fɔ ko jeli mamu limaniya de b'ale sɔrɔ tiɲɛ don fɛn bɛɛ bɛ limaniya de kɔnɔ voilà Safi yɛrɛ tɛ fɛn jumɛn fɛnɛ fɛ fɛnɛ mɔgɔ limaniya bali
i t'o ka ko la n t'o ka ko la parce que mɔgɔ limaniyabali de bɛ se ka ko bɛɛ kɛ limaniyabaliya de bɛ na ni suyɛni o de bɛ na ni hasidiyaba ye ale de bɛ na ni ɲɛngoyaba ye ale de b'a to i tɛ se ka mɔgɔ apprécier ale de b'a to i tɛ se ka mɔgɔ mago ɲa parce que ni fɛn b'i bolo n'e ma limaniya k'i bolo bɔ n'a i tɛ se ka mɔgɔ sɔn voilà n tɛ mɔgɔ limaniyabali fɛ d'accord voilà Safi comme émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma kumakan laban jumɛn b'i bolo ka lase an filɛlibagaw o n'i yɛrɛ ka faniw ma bon ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ n ka faniw ye seli dugujɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la Safi ni Momo anw ka vie anw bɛna taa min kɛ yen mun tɛmɛra ne ka fiançage o yɛrɛ kɛra 2001 a banna dɛ donc a ye taa ala an ka ala ma taa photo fɔlɔ minnu n'an y'a ta aw ka taa salle kɔnɔ dɔrɔn anw bɛna nin ko de a ka bon hakili ma création n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ salle kɔnɔ Momo bɛna cadeau jumɛn di Safi ma Safi bɛna cadeau jumɛn kɛ Momo ye nin bɛɛ b'a kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la ni ala sɔnna ma donc ka Top Star yɛrɛ équipe bɛɛ lajɛlen fo an bɛ yen nɔ n'ala sɔnna hali artiste wɛrɛw kanubagaw fo ka ne yɛrɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo n ka foli bɛ bɛɛ nin yɛrɛ la an b'o tɔ kuncɛ ni Safi voix dumani ye ka sina k'a ko bila ten an ko Safi kɛra sanfɛn di sanfɛ Momo bɛ fɛn min ɲini na a bɛ wele di ne ma sanfɛ n denkɛ kelen kan sɔn arrangeur vert la sanfɛ a bɛ bisu kɛ na a bɛ kalen kɛ ne la ale fɔlɔ tile muso bɛ di la jagoyale la an tɛ kuma an filɛ ni yɛrɛ min na Safi dira yarabile la sho denin ka jarabi ko nin ko ma nɔgɔn sa ne sera n'a ko ja Safi ma nɔgɔn ne ma nɔgɔn koyi n ko fo n yɛrɛ b'a dɔn ko ma nɔgɔn ko in diyara a diyara merci beaucoup Safi Jabate je vous en prie ayiwa an filɛlibagaw ne y'a fɔ a ye n ko an bɛ sɔn ka fama ni ɲɔgɔn ma dɛ Safi Jabate de tun b'an bolo kɔrɔ yan a n'a bɔra an ye baro dumanbaw de kɛ n'a kila anw ni ne an ye faamuyali sɔrɔ bɛɛ y'i ka tata sɔrɔ nin ko in na donc aw ka bɔ i ko kɔnɔkulu an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la Safi ko surprise bɛ yen dɛ n'a fɔra mɔgɔ min kɔ i ka san duman de fɔr'i kɔ donc ne tɛ kuma o la an b'a fɔ dɔrɔn restez connectés sur Mali Kunnafoni.net